bɛ wari ci nɔgɔya la, n'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan, wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni, aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. An bɛ tarata la, avril kalo tile 28, san 2026. Ka aw fo ka koɲuman dɔn nin waati in na. Aw minnu sɔgɔlen an na, aw bisimila ka sɔgɔma na bamanankan kibaruya kɔnɔ la. Kɛnɛ min na, an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali fo ka taa se diɲɛ fan caman ma. An ka kunnafoli bakuruba dɔw bɛna tali kɛ: kununko wula fɛ, an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga, kunnafoli kɛnɛ senfɛ, a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka minisiri, ale mun buruna jamana kunmabɔli la, fo ka taa se maa minnu ni olu bɛɛ lajɛlen buruna Maliko la. O siratigɛ kelen na, maa minnu joginna ka sanga ni dɔgɔkun o binkanni walew ye, an ka jamana premier ministre ka fara kɛnɛyako minisiri ani CNT ɲɛmaa, u taara u ɲɛ da banabaatɔw kan kɛnɛyaso la Kati ni ka dugawudon kɛ u ye. Kununko, an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko Kolokani mara kɔnɔna la, an ka cɛfini tabaw k'u ye kɛlɛ boloda Kidali ani fan caman fɛ, ko banbaanciya wale n'u ka kɛlɛtigɛma maa 100 caman ɲɔgɔn, ko u ye olu daji, ko wa kɛlɛw o bɛ to senna yaasa ka se ka jugu o sɔrɔ. Ani Kasim Tarawele, an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ, ale bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ nin waati in na. A ye munumunu salo min kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Marabolo kɔnɔ kibaruyaw la, Kayi musow, olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ musow jɔyɔrɔ sigida o yiriwali la. Fɛn min ye Kulukorokaw baara ye, a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔ bɛ ka kɛ mariage ni o ye furu joona ka o ɲɛfɔ maaw ye. Kucalakaw bɛ ka wulikajɔ kɛ maaw ka se ka taxe ka o sara. Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa mun ni o buruna. Irisi y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna Iran dɛmɛ ni ka wulikajɔ kɛ kumaɲɔgɔn ka se ka kɛ Iran ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ, basigi ka se ka na. Ninnu de an ka sɔgɔmada in na kibaruyaw la kumaba dɔ ye. Sɔɔni sɔɔni, an bɛna mun ɲɛfɔ kɛ aw ye. A y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye tarata ye, avril kalo tile 28, san 2026. Ko basigi, cɛsiri, wulikajɔ ani an kana baga ɲɔgɔn ma, an k'o kɛ an taalan ye ka kɛ ni Sadio Kamara ka somayɛlɛmali ye. Jamana ɲɛmaaw, u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka ca, nka a kun fɔlɔ ye mun ye, o ye taasibila ye yanni Sadio ka janaja don cɛ. Taasibila in, ale tile filanan, an bɛ ale la. Tile fɔlɔ kɔnɔna na, an y'a ye k'a fɔ Mali ale dugu kɔnɔna na, darapow jiginna, couvre-feu sigira marabolo caman kɔnɔ. Bamakɔ kɔnɔna na, premier ministre, ale y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa min ye Sadio Kamara ka du kɔnɔ ani minisiriw bɛɛ lajɛlen sangafo, i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na laada la, ka taa o baara timɛ. O kɔfɛ, maa minnu joginna, u taara u ɲɛda olu fana kan. Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna kun basigilen don, maaw sera ka bɔ ka se k'u ka baaraw kɛ. Min ye an ka jamana kɔnɔna na fana, wulikajɔ min bɛ finitigilakaw bolo, o barika bonyana kununko tile ale ni su bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Wa min ye couvre-feu fana min sigira Bamakɔ kɔnɔ, n'a fɔra ko tile 3 don, ale kan ka kun fori bi ni dɔ wɛrɛ ma fara a kan. Premier ministre, a ka munumunu salo bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, tilegan fɛ, a ye kunnafonidilaw wele ka min ye ɲɛfɔli kɛ u ye. Min ye général de division Ablaye Mayiga, a ka kuma sen fɛ, a y'a yira k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye, n'u ye wulikajɔ in kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma, laɲini belebele saba o tun bɛ u bolo. A fɔlɔ ye min ye, o ye ka siran don maaninfinw dusukun na. Ablaye y'a yira k'a fɔ ko an ma siran, an cɛsirilen wa halisa an jɔlen. Bɛn ni kelenya min bɛ an bolo, ka o kari, ka sigana don, ka maaninfinw kɔ don ɲɔgɔn ma, yaasa an bɛ se ka muruti ɲɔgɔn bolo cogo min. A y'a yira sa k'a fɔ k'u ka wulikajɔ filanan, kun filanan tun ye o ye. Nka min ye sabanan ye, o tun ye sa an yɛrɛ cɛsiri min b'an na, timinandiya min b'an na, ani bi baara kɛcogo min bɛ ka kɛ, ni o ye an ka fasodenw yɛrɛ kɛlen ka ɲɔgɔn minɛ cogo min, ka se ka to sinsinko la, u tun b'a fɛ ka dankari o la. Min ye premier ministre ye, a ka laseli kɔnɔna na, a ko ko banbaanciwale ye waleya min kɛ sibiri tɛmɛnen, ko a laɲini la belebeleba tun ye ka fanga yɛrɛ dafiri, min ye fanga calatigɛ jɛkulu k'olu dafiri, min ye furancɛla fanga, ale bɛ baara min na nin ye, ka se ka o dankari. Ko nka min ye an ka wolomasiri tabaw ye, wulikajɔ ni cɛsiri, timinandiya kɔnɔna na, k'u ye jaabi min d'u ma ka kɛ ni général Asimi ale ka yamaruyaw kɔnɔna ye, k'o ma dogo maa la. Banbaanciwale ni ɲugawale kabaw kɔni bɔrɔntɔra fan caman fɛ an ka jamana ale yɔrɔ minnu na, ni olu yɔrɔ ni bin kɛra olu kan. Yɔrɔ minnu bɛ yen ni bin kɛra o kan, an bɛ se k'a fɔ duguba naani, nka bin kɛra yɔrɔ 9 de la. N'i ye ko in ta k'a jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ ko Kulukorokaw fɛ yen, bin kɛra yen. Kulukoro Tiɲɛfalakaw fɛ yen, olu ka zofɔrɔ ka yɔrɔ, bin kɛra yen. Bin kɛra min ye Kati, sabula ale fana bɛ Kulukoro de fɛ. Diyo, olu bɛɛ lajɛlen bɛ Kulukoro fɛ. Min ye Sewarekaw fɛ ani Moptikaw fɛ yen, Gawo ale ni Kidal, nin yɔrɔba ninnu ka fara Bamakɔ yɛrɛ kan, olu de binkaliw kɛra. Abulayi Mayiga y'a yira sa k'a fɔ bi ko min ye cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya ye, banbaanciwale kɛbaaw tun tɛ min dɔn, o ye k'a fɔ ko an ka sɔrɔdasiw, olu kɔni taabolo o falenna. A y'a yira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra avril kalo tile 25, ni o ma min fara maliyɛnw ka wulikajɔ ni cɛsiri kan, o de la sa ko a bɛ dugudenw fo u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la don o don, min ye jamana ye k'ale kɔkɔrɔma don. Abulayi ko ko ale dalen don Ala la, ale ye diinɛ matarafabaa ye, nka a b'a yira fana maaw la k'a fɔ ko ni bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ. Wa min ye kuranɛ kolon min fana bɛ yen, ko an ye Ala ta ye, wa an bɛɛ lajɛlen bɛ segin Ala ma. A y'a yira sa k'a fɔ ko maa o maa bɛ yen ka fara Sadio Kamara kan, n'u binna nin ko in kɔnɔna na, u minɛna Mali jamanadenw na, u minɛna maliyɛnw na, u jɔyɔrɔ min kun ka bon, ale yɛrɛ bɛ seli u ye ka dugawu don kɛ u ye. A y'a yira sa k'a fɔ sɔrɔdasikɛ u ka gun kana na, min ye sɔrɔdasiw ye, u ka kow kɛcogow la an'u labɛnnen don ko min kɔnɔna na, o ye ka kɛlɛ kɛ ka faso ale bɔ nɔgɔ la, ka faso ka i ni di k'ale kisi. K'a b'a dɔn k'a fɔ ko général Sadio Kamara, maa min don, a sɔnna ka sa k'a to kɛlɛ la faso ye, i n'a fɔ a y'a laɲini cogo min na. O la, a bɛ dugawu don k'a ye bi. Hakilina ni miirinaba min tun bɛ Sadio Kamara la, ni a y'o ta k'o kɛ baarakɛla ye, min ma fara o kan bi, foyi tɛna bɔ o la. Ko wa k'ale hakili latigɛlen don k'a dɔn k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ka gun kana kɛlɛw ye. A wulikajɔ n'a cɛsiri kɛ babu ye, a laɲini belebelebaw ye mun ye, o ye ka jamana kisi, ka jamana tanga, k'i yɛrɛ ni di. Wa ale sigalen t'a la fiyewu k'a fɔ ko bi min ye sigana bɛ ko la, k'a fɔ ko wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen bɛnnen tɛ o ko kelen kan, n'o ye ka wulikajɔ kɛ su ani tile. K'a bɛ dugawu don kɛ min ye, waleya minnu filɛ nin, n'o olu kɛra an ka jamana kɔnɔ, a ɲɔgɔnna a kana an sɔrɔ. An k'an faso kanu, an ka k'an faso fɛ. O hukumu kelen fana kɔnɔna na fana, a y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen bi, ni maaw kɛlen don ka hakilila jugu don u kunna, n'u bɛ k'u bila baara jugu la, n'u bɛ k'u bila waleya cɛjugu la, k'u k'a jateminɛ dɔrɔn olu ka jamanaw kɔnɔna na, munna ni ɲɔgɔnnaw tɛ kɛ yen, munna tɛ ni ɲɔgɔnnaw kɛ yen, munna ni wulikajɔ ninnu ni cɛsiri ni dankari ninnu tɛ se ka ɲɛsin olu ka jamanaw ma. K'a b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye waleya ye, waleya mun ni a y'an sɔrɔ sibiri tɛmɛnen, ko a ko tɛna to tan. A y'a yira sa k'a fɔ ko jateminɛ bɛɛ bɛ ka sigi sen kan yaasa ko in misali minnu sɔrɔla a kɔnɔ, kiimɛli minnu bɛna na k'a la, laɲini minnu bɛ yen bi ni jamana yɛrɛ denw yɛrɛ b'o fɛ, o ka se ka sigi sen kan, ko baaraw bɛ sen na. Abulayi ko ko in tɛna na to tan. A seginna a kan ko wa ko in tɛna na to tan. An ka jamana jɔnjɔn o min bɛ o sigi sabanan, a y'o da ko waati ka gɛlɛn, waati min bɛ maa se hɛrɛ ma, waati min bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen se lafiya ma, ko nka n'an y'an cɛsiri, k'an timinanja, k'an sɔmi janya, k'a jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, min ye Mali kurako ye, a bɛ sɔrɔ. K'a bɛ dugawu kɛ sa maliden bɛɛ lajɛlen ye. Abulayi ka kuma kumabaw kɛrɛnnen kɔfɛ fana, an y'a ye k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ, waleya dɔw bɛ yen, fɛn dɔw bɛ yen, maaw kan ka u yɛrɛ minɛ o la. Wolomasiri tabaw sigikun ye min ye, o ye o baara ye. I ye maa ye, sigana bɛ i la ko la, i ye maa ye, i ma da ko la, i ye maa ye, e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a dabolo n'a kɛcogo ma e ja, kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye. N balimakɛ, aw kana fara ɲɔgɔn kan ka taa ko fara ko kan tuguni. Aw bɛ se ka maa dɔ minɛ sigana na, aw bɛ se ka maa dɔ minɛ ni bisiki ye, aw bɛ se ka maa dɔ yecogo jateminɛ, aw bɛ se ka maa dɔ kɛcogo jateminɛ. A y'a fɔ finitigilakaw ye, olu k'u wasa don a la. Kiiri tigɛ an yɛrɛ ye, an k'o dabila. Jalakili, an k'o dabila. An ka kɛ an yɛrɛ ye, an ka k'an faso fɛ, an k'an faso dɛmɛ. An bɛ waleya min kɔnɔna na bi bi in na, kibaruya jugu di, an k'a dabila. Kibaruya jatigintan di, an k'a dabila. Fɛn minnu bɛ yen n'u b'an ka jamanadenw ja tɔ tigɛ, an ka bɔ olu kɔnɔna na. An k'an cɛsiri, an k'an jija, an ka wuli k'an jɔ, an k'a yira k'a fɔ kow bɛ yen, olu bɛ se ka kɛ maa tɔw la, nka n'a kɛra anw na, jaabi ɲuman bɛ an bolo ka ɲɛsin u ma, o ye fasoden ɲuman waleyaw ye. An bɛ min ɲini fana, o ye k'a yira sa k'a fɔ bi kibaruya caman bɛ yen, olu bɛ fɔ, nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ, i bɛ taa sɔrɔ a tɛ kolo kan. Fɛn caman bɛ ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ, fɛn caman bɛ ka fɔ bi. An k'an kɔlɔsi, an yɛrɛ kana fara maaw kan, maa minnu bɛna jamana tɔ curu. Bi sɔgɔmada na, anw b'a fɛ ka nin kibaruya ninnu di, k'a yira la fana k'a fɔ min ye Welesebugukaw fɛ yen, k'a daminɛ Welesebugu la ka na Bamakɔ, wolomasiri tabaw ye wulikajɔba kɛ o sira in fana kan, lakana bɛ se ka na cogo min na. An ka kɛlɛkɛcɛw, olu minnu tun bɛ Kidal, bi bi in na, u bɛ Anefisi dugu kɔnɔna na. Labɛnw bɛ sen na yaasa min ye kɛlɛ kura bɛ se ka boloda cogo min na Kidal dugu kɔnɔna k'o sɔrɔ. Nka min ye Kidal marabolo kɔnɔna na, u ka jɔyɔrɔ minnu bɛ, olu bɛ u bolo. Min ye général Gamu ye, ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw, olu seginna kununko ka don Gawo kɔnɔna na, a n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen. Labɛn kura de bɛ sen na yaasa min ye Kidali kɛlɛ, a bɛ boloda ko kura ye. Sabula maa caman y'a ɲininkali kɛ, maa caman bɛ k'a fɛ k'a faamu, armée ma bɔ Kidal, nka armée tɛ Kidal dugu de kɔnɔna na bi. Baaraw bɛ sen na, i n'a fɔ général de division Omar Baru Jara Baru kɛlɛtigi y'a fɔ cogo min na, ka labɛn kura kɛ, ka baaraw sigi sen kan yaasa an bɛɛ lajɛlen bɛ min fɛ, an ka se ka sigi o kan. Ni mun ye kibaruyaw ye, ale ni laɲiniw ye, ale ni fɛɛrɛw ye, an bɛ mun fɔ mɔgɔw k'u hakili to la. An k'an cɛsiri, an k'an jija, an ka k'an faso fɛ, an ka tasara dabila, an ka jalakili dabila, an ka fara ɲɔgɔn kan. Nin waati tɛ ɲɔgɔn kofɔ waati ye, nin waati tɛ ɲɔgɔn jalaki waati ye, nin waati tɛ hakili jagabɔbaw waati ye, nin waati tɛ ka bolodengoya siri maa waati ye. Nin waati ye ɲɔgɔn minɛ waati de, nin ye cɛsiri waati ye, nin ye timinandiya waati ye, yaasa an ka se ka nin ko in waati tɛmɛ. An b'a fɔ fana, bamananw ko ten, ni dimi donna maa la waati min, n'i k'i b'a bɔ, n'i ma farati, bɛ dimi wɛrɛ fara a kan. Yaasa an kana dimi fara dimi kan, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an k'an ka kɛrɛfɛ ko ninnu, an k'olu to yen, an ka jamana lajɛ. Sabula anw filɛ ko la nin ye, o tɛ kɛ jamana si la k'i ka tila ka jɔ i sen kan, i ka se ka wuli ka jɔ kɛ. An k'an ka jamana ɲɛmaaw, an k'u dɛmɛ. Fɛn minnu fɔra k'an ka olu kɛ, an k'olu sinsin, an ka taa olu sira fɛ, yaasa an ka se ka bɔ nin waati gɛlɛman in kɔnɔna na, ka se ka baaraw boloda min bɛna na ni yiriwali ye. Min kɔni ka ɲi, jamana ɲɛmɔgɔ ka leçon ta nin ko in na. U k'a dɔn k'a fɔ min kɛra, jamanadenw sigilen don k'u fana filɛ o la. A bɛ fo maaw la kosɛbɛ sɔgɔmada in na. Falaye Keyita, nin kun ye an ka laseli ye. K'e yɛrɛ fo, min ye ba nana ye, Ana Jara, ale ni Famara. Nin y'a ka sɔgɔmada in na kibaruya ye ka da aw ma. A k'an bɛn waati wɛrɛ. N'an seginna ka na kumaso kɔnɔ yan nɔ, an bɛ taa kununko kunnafoni kɛnɛ senfɛ. An ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Maïga, a ye kuma minnu fɔ, Kasim ye i da don a kumaba ni a kumabaw caman na k'a lase aw ma, k'a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na, maliden bɛɛ lajɛlen kan ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ, ka kɛ basigi karamɔgɔ ye, ka wulikajɔw kɛ yaasa lakana bɛ se ka sinsin, yaasa an ka jamana bɛ se ka kɛ jamana dumanba ye. Fala, an bɛ taa fan fɛ. An ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Maïga, a ye laseli min kɛ, an ka jɛ an k'o lajɛ. An bɛ kɛnɛ min kan bi, vraiment, an dusukun kamikaminen don k'a que kunun jamana ɲɛmɔgɔ ye gafe dɔ ta mun bɛ deuil national instauré an ka jamana kɔnɔ ye tile 2, ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an baarakɛɲɔgɔn, a n'an jɛɲɔgɔn, a n'an terikɛ, a n'an balimakɛ, le général de corps d'armée Sadio Camara, n'o ye défense, ministre de la défense ani ancien combattant. Ala ka kalifa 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 minɛ a la. An bɛ dugawu kɛ ale mun ni tora la, ani mɔgɔ wɛrɛ mun ni tora incident terroriste mun kɛra le 25 avril. Ala k'u dayɔrɔ sumaya, Ala ka yafa k'u ma. U y'an kɔn kiti min na, Ala k'a nɔgɔya o ye. An bɛɛ bɛna jɛ kiti min na don dɔ la, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. O tɛmɛnen kɔ, minnu joginna nin incident ninnu senfɛ, an bɛ Ala deli, Ala k'a nɔgɔya. Tɔɔrɔ min b'u kan, Ala k'a tɔɔrɔ dɔgɔya. An bɛɛ miiri b'a la le 25 avril, donc samedi tɛmɛlen, fajiri bɛ seli tuma min na, donc jatigɛwalew u ye kojugu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma. Incident kɛra fan caman na. Kati b'o la, région b'o la, Kidal b'o la, Gao b'o la, yɔrɔ yɔrɔ damadɔ b'a la. N'a jateminɛ, c'est que incident mun a kɛra cogo min na, ka incident terroriste ka bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, ani a kɛra ni fanga mun ye, o b'a yira k'a fɔ n'i ko ko terrorisme kelen, terrorisme kelen tɛ se k'o kɛ ni mɔgɔ t'a kɔfɛ. Donc mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ, an tɛ sɛgɛn k'o fɔli la. Terrorisme a bɛ k'an ka jamana kɔnɔ cogo min na, terrorisme kelen tɛ se, mɔgɔ de bɛ u jukɔrɔma tintin pour que nin kojugu nin bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na. U ka laɲini kun ye mun ye? Laɲini kun ye k'an an ja tigɛ ou bien k'a fɔ k'u b'an papa. Mais Ala barika la, je crois que bi bi in na, an ma siran, mɔgɔ si tɛ papa wa. Ni Ala sɔnna ma, an tɛna siran. C'est fɛn kelen b'an bolo, an ka jamana, an tɛna taa yɔrɔ si fɛ. O ni ka siga don an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, cɛ bɛn ni keleya ko o ka gɛlɛya don an ka jamana kɔnɔ la. Donc ni Ala sɔnna, vraiment, o fana tɛna latigɛ. Jugu yɛrɛ ka laɲini kun ye mun ye? A fɔ ko terrorisme, a yɛrɛ kun ka jugu ni terrorisme ye. Laɲini kun ye u yɛrɛ bɛ se ka na fanga la cogo min na, et que fanga jɔsenw ka dakari ko la, ani an bɛ baara mun na camancɛ fanga kɔnɔna la, n'o ye refondation ye, ani Mali kura bɛ se ka lasabati cogo min na, ka dankari kɛ o bɛɛ lajɛlen na. Mais Ala barika la, an ka sɔrɔdasiw ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri, jamana ɲɛmɔgɔw ka miiriya n'a ka cɛsiri kɔnɔna la, k'a que vraiment u ka laɲini ma se ka sabati. N'a jateminɛ, terroriste dama mun fagara ni yɛrɛ senfɛ an ka jamana kɔnɔ, a ka ca ni 100 ni kɔ ye, a b'o yɛrɛ sanfɛ. A ka kan nin kɛnɛ kan, an ka sɔrɔdasiw vraiment, k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la. N'an ko terrorisme, fɛn mun don, tubabukan na a bɛ fɔ ko asymétrie. Aw bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na, ni terrorisme bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na, kɛlɛ kɛcogo tɛ. Mais je crois que incident minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ, a ka kan an ka bɛɛ hakili sigi k'a fɔ faamuyali min bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la. Ni Ala sɔnna a ma, o baara bɛ sen na. Fiɲɛ yera yɔrɔ min na, ni Ala sɔnna, o fiɲɛw bɛ corriger, ani fiɲɛ ma yɔrɔ min na, ni dɔ kan ka fara o kan, ni Ala sɔnna, dɔ bɛ fara o fana kan. A ka kan nin kɛnɛ kan, an ka population fana fo. An ma population ka wulikajɔ parce que ani sɛgɛn b'u kan depuis camancɛ fanga daminɛ, a ma dogo mɔgɔ si la. Jugu ka laɲini tɛ foyi ye, an bɛ camancɛ fanga la, ni laɲini ye mun ye, u bɛ se ka ban cogo min na. Parce que Ala barika la, population ka wulikajɔ vraiment bi, n'u ka dɛmɛ, u ye dɛmɛ mun don an ka sɔrɔdasiw la, an bɛ u deli hali bi u ka dɔ fara a kan. Mais a ka kan fana vraiment, u kana céder k'a fɔ k'u bɛ ja, u ja kana tigɛ. N'u mana fɛn, u sigalen bɛ mun na, polisiw n'u sɔrɔdasiw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na, vraiment, u ka gɛrɛ olu la ka ɲɛfɔ olu ye. An bɛɛ an bɛ dunan, an bɛ jamana min kɔnɔ, diinɛ jamana don. N'an ye kuranɛ ta, Ala ka kumakan barikama fila b'o kɔnɔ. Donc a ka kan vraiment an k'o fɔ. Kuma fɔlɔ, o ye ko Ala ka dantanfɛn adamaden, adamaden o adamaden, jako t'a la, an diya an man diya, an bɛɛ bɛ taa an da don la. A filanan, Ala de y'an dan, Ala barika an bɛ sigi o Ala kelen min na, o b'a jira k'a fɔ ko Ala de ta ye, Ala de ta ye nin ye. An balimakɛ minnu ka kalifa busila la, général Kamara, ani mɔgɔ minnu victime minnu tora ni incident in senfɛ, u ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la, u ye waleya mun ta, u b'a jira k'a fɔ tiɲɛ don, Ala ta ye nin ye, mais fɛn dɔw bɛ yen, adamaden yɛrɛkun, i yɛrɛ ka cɛsiri, i bɛ fɛ ka laɲini mun di i ka diɲɛnatigɛ ma, o ko bɛ i yɛrɛ bolo. Vraiment, minnu nin tora la, n'o ye an balimakɛ général Kamara ni mɔgɔ wɛrɛw, olu ye sira mun ta, n'o ye ka sa an ka jamana ye, ka k'i ka jamana fɛ, vraiment, a ka kan maliyɛn minnu bɛ o sira kan, wa maliyɛnw ka ca, maliyɛn minnu b'u ka jamana fɛ, hali bi an bɛ Ala deli, hali bi Ala ka dɔ fara olu ka jamana kanu kan. Minnu fana bɛ yen, minnu bɛ ko wɛrɛ kɔnɔ nin kɛnɛ in kan, k'a fɔ k'an bɛ jigilatigɛ adamadenya la, an tɛ se k'o fɔ. N y'a fɔ cogo min na, Ala de b'an bɛɛ da, mais a ka kan k'a f'u ye, ka k'i ka jamana fɛ, cɛ waati t'a la, se ka kɛ dɔw bɛ fili sira kan. Donc ka k'i ka jamana fɛ, wagati t'a la. Donc an b'u wele u k'u u kɛcogo an'u ka kɛwalew, u ka se ka o falen. Minnu bɛ, an ka maliyɛn minnu bɛ yen, an balima minnu bɛ yen, minnu ni dugu wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka insécurité propager an ka jamana la, u yɛrɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ k'u dɛmɛ ka terrorisme o projet o kɛ an ka jamana kɔnɔ, n'o y'a sɔrɔ hɛrɛ min b'a la, u yɛrɛ k'u yɛrɛ ɲininka munna u t'a o tigiw u t'a k'u yɛrɛ fɛ yen. Je crois que n'u yɛrɛ ɲininka o la, u bɛ ko caman faamuya. Donc vraiment, an bɛ ka segin k'a fɔ maliyɛnw ye, an bɛ sira mun kan, tagabolo wɛrɛ t'a la. Kɛlɛ mun don, a kɛlɛ ka gɛlɛn, parce que n'i ko yɛrɛya, i ka bɔ jɔnya kɔnɔ, i ka k'i yɛrɛ ye, i ta ka k'i ka jamana ye, kɔlɔlɔ caman b'a la. Donc an tɛna bɔ o sira kan, parce que sira wɛrɛ t'an bolo. Sira wɛrɛ kelen b'an bolo, o ye ka to o kan, parce que dugu fila t'an bolo, dugu kelen b'an bolo, o ye Mali ye. An tɛna taa fan si fɛ. Donc vraiment, a ka kan bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kelenya ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la. N bɛ mun fɔlɔ, an ka jamana ɲɛmɔgɔ, kuma caman a ka kuma bɛ laban ni hakilinajigin ani wele k'a fɔ n'i ko ko Mali kura, mɔgɔ kelen ka baara tɛ, gouvernement ka baara tɛ, CNT ka baara tɛ, institution ka baara tɛ, bɛɛ lajɛlen de don. Donc vraiment, a ka kan bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka jamana, an bɛ mun ɲini jamana ko la, o ka se ka sabati. Vraiment, n bɔra kuma la, an bɛ dugawu kɛ, Ala k'an ka jamana kisi, Ala k'an laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Halisa ka sanga ni binkanni wale min ni o dara an ka jamana kan sibiri ani karidon, an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga ka fara CNT ɲɛmaa kan, ni o ye général corps d'armée Malick Diaw ye, fo ka taa se kɛnɛyako minisiri ma, kununko u taara se Kati kɛnɛyaso la yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu joginna, ka taa o ɲɛ da o kan. O kɛnɛ in kan, kɛnɛyaso in ɲɛmaa kun kɛlen bɛ ka u bilasira ni an ka jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la, jamana ɲɛmaa tɔgɔ la. Premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu joginnen filɛ nin ye, o joginna faso kɛlɛ de la, wa u ye kalikan mun ta jamana kɔnɔdenw ye, ka yɛrɛ k'a fɔ u bɛ malidenw ni u bololafɛnw lakana, ka sanga ni binkannikɛlaw ni o ye jafara wale tigilamaw, olu ka nin wale jugu in ye, ko mun kɛra sababu ye ka u jogin, k'a ka kan ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin u ma. Wa minisiri yɛrɛ k'a fɔ, ni o ye premier ministre, ko a nisɔndiyara, bawo maa caman bɛ a la ko minnu sera ka kɛnɛya, wa dɔw yɛrɛ seginna ka taa u ka jabalaw la, u kɛnɛyara. Minnu bɛ yen nɔ ni olu ka kaw ka gɛlɛn, premier ministre yɛrɛ k'a fɔ dugawu don ka k'u ye, wa ko fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ, kɛnɛya tigilamaw, u bɛ baara suguya bɛɛ lajɛlen na ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka dɛmɛ don ni banabaatɔ ninnu ma. U ye wulikajɔ minnu kɛ ka jamana kumabɔ u joginnen mun kɛra nin ye, ko ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin ma, wa ko Jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka fara maa ninnu kan ka dugawudon kɛ aw ye, ani an bɛ dankun min kan bi, k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye, bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin. Kunun ko an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa, ni o ye général division Umaru Jara ye, ale ye cikan bɔ, cikan min n'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko binkanni wale minnu ni a taara ka ɲɛsin an ka jamana yɔrɔ caman ma ka sanga ni avril kalo tile 25 ye, o kɔfɛ ko an ka cɛfini tabaw ye baaraw boloda kunun ko Kolokani, ni o bɛ Kulukoro marabolo fɛ. Général division Umaru Jara yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛbalenw ye wulikajɔbaw kɛ, wulikajɔ minnu ni u y'u ɲɛsin banbaanci wale ni kɛlɛtigilamaw ka daga dɔw ma Kolokani kɔnɔna la, ko motow ani fo ka taa se banbaanci wale ni kɛlɛtigilamaw u ka munumunu salo dɔ kɔnɔna la, ko an ka cɛbalenw ye u viser, ni o ye sanfɛ kɛlɛcɛw ye, an ka pankulu, k'u ye u susu susuli minnu n'a kɛra sababu ye ka banbaanci wale ni kɛlɛtigilama ninnu u kɛmɛ ani kɔ caman ka u daji. An ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ cɛbalenw fo minnu ye nin baara in kɛ ni baara kɛcogo ɲuman ye ani faso kanu ye, wa ko banbaanci wale ni kɛlɛtigɛma ninnu ko u kɛlɛli ani fo ka taa se u bɛ wo wo kɔnɔ an ka jamana dugukolo fan fan, ko a baara bɛ to senna yaasa u bɛ wo wo kɔnɔ ka se ka taa u so ci, yaasa lakana bɛ se ka sinsin an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Finitigilakaw ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ to senna ka se ka juguw kɛlɛ yaasa an ka jamana a bɛ lafiya. Welesebugu ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ, kibaruya yɛrɛ k'a fɔ kununko tɛnɛ ko o sira kun minɛnen don, nka an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna la, a yɛrɛ k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 12 waati ni banbaanci wale ni kɛlɛtigilama dɔw y'a ɲini k'u bɛ taa nin sira belebeleba ninnu ka u datugu, an ka cɛfini tabaw ko u ye hiri kɛ u kan ni ka taa u daji ka u bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen. A yɛrɛ k'a fɔ kununko wula fɛ, sira in a labilala, maaw y'u ka munumunu salo kɛ ko fo ka taa se sira caman ma, yɔrɔ min na ni maaw tun y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u kun jɔrɔlen don. Journal Essor ka fɔ la ko an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, yɔrɔ min bɛ yen nɔ ka bɔ Bamakɔ ka na Welesebugu, o b'a la, Bamakɔ ani Kayi sira, o fana b'a la, ani fo ka taa se Bamakɔ ni Mamaribugu, ni o ye Lagine sira fanfɛla ninnu ye. O siraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, ko an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔ kɛ a sira ninnu sera ka kɛ sababu ye ka sira labila, maaw taara u mago ɲɛciw la k'u ka baaraw kɛ kununko. Ka sanga ni kununko avril kalo tile 27 ye, an ka jamana finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la, yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw ye munumunu salo kɛ Bamakɔ dafɛla bɛɛ lajɛlen na, Kati fo ka taa se Senu ani Kuluba ni a lamini bɛɛ lajɛlen. O munumunu salo kɔnɔna la, yɛrɛ k'a fɔ kununko circulation kɔni, maaw tun bɛ ka taa u ka ciw la i n'a fɔ foyi tɛ yen, bawo ko maaw dusukun minɛ k'a fɔ cɛfini tabaw bɛ baara mun na, a ka kan bɛɛ lajɛlen ka fara u kan, wa ko an bɛ dankun mun kan bi, wulikajɔ mun n'a bɛ ka kɛ cɛbaw bolo, ni o ye an ka finitigilakaw ye, maaw bɛ ka u kɔkɔrɔma don ni ka yɛrɛ k'a fɔ kunun basigi kun kɛlen bɛ yen. Nka fɛn min ye couvre-feu ye, ko ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye, o baaraw kun cɛra bi sɔgɔmada in na 6 heures. Nka an ka finitigilakaw ani fo ka taa se marabolo ɲɛmaa kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko couvre-feu in, ni mako jɔra a la, dɔ bɛ se ka fara a kan. Nka an bɛ waati min na ko bi, ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye, couvre-feu min kun bilala sen kan Bamakɔ kɔnɔna la ka daminɛ 21 heures ka se 6 heures ma, o baaraw o kɔni kun cɛra. Nka fɛn min ye a bɛ se ka ko kura ni an ka jamana marabolo kɔnɔna ɲɛmaaw fo ka taa se Bamakɔ marabolo ɲɛmaa, ni o ye gouverneur ye, ale ka hakilina kuraw ye. Faransikaw bara kununko, maliden minnu sigilen bɛ yen nɔ, olu ye wulikajɔbaw kɛ Montreux kɔnɔna la. Yɛrɛ la k'a fɔ ko maliden caman bɔra ka se ka t'u ka kɔrɔmadɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ani finitigilakaw ma Faransi kɔnɔna la. Yɛrɛ lamɛn k'a fɔ maliden minnu bɛ yen nɔ, u fanga ka bon kosɛbɛ. O de la diaspora yɛrɛ k'a fɔ olu tɛ to bolokɔfɛfɛn nin ko in na, bawo k'u kamana gan bɛɛ, u bɛ tunga fɛ, nka ko min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ, u ni bɛ jamana fɛ, u dusukun ni o hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ ka finitigilakaw kɔkɔrɔma don. O de la maliden minnu sigilen bɛ Faransi, u ye fara ɲɔgɔn kan belebeleba kɛ Montreux, fara ɲɔgɔn kan mun na ni a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko Mali den bɛɛ lajɛlen dusuma kasilen bɛ ka sanga ni an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa ale burunnen ye kɛlɛdanga la, ani fo ka taa se maliden finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ani maa nana sumalenw minnu ni olu ni tora jamana ko la, taasibilaw kɛra ka ɲɛsin u ma. An ka maliden minnu sigilen bɛ Faransikaw bara, olu ka ɲɛmaa min bɛ yen nɔ, ni o ye Haut Conseil des Maliens de France ye, Dala Dramɛ yɛrɛ k'a fɔ k'a kun ka kan malidenw ka bɔ, bawo ko n'i ye Faransi ta k'a lajɛ, Mali tunkarankew ka ca yen kosɛbɛ, wa u ni bɛ jamana in fɛ. u labɛn bɛ diɲɛ don o don ka se ka jamana kɔkɔrɔma don o ni n'u ka nafolo. Wa ko nin waati gɛlɛngɛlɛn in na, u bɛ taasibila de kɛ ka ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw ka ɲɛmaa ma ani fɛn fɛn burunna, ni k'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ, maa fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na, bɛɛ ka jamana ɲɛmaaw ni finitigilakaw kɔkɔrɔma don, yaasa basigi o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ. O siratigɛ kelen na, an ka jamana minisiri, premier ministre kɔrɔ, ni o ye Modibo Sidibe, ale ye taasibila kɛrɛnkɛrɛn kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. A y'a yira k'a fɔ cikan dɔ senfɛ ko an ka jamana finitigilakaw, olu ka minisiri min burulen filɛ, ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye, ka taasibila kɛ ka ɲɛsin a ma, ko a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen wele, maa minnu ni olu burunna, ni o ye finitigilakaw ye, ka taa se maa nanama sumalenw ma, siviliw, ko bɛɛ lajɛlen ka taasibila kɛ, ko ka a ka sangafo, ani ko nin ko in ye bɛɛ lajɛlen de dusu kasi, maa minnu burunna, ko maliden bɛɛ lajɛlen, a ka fangaɲinitɔn kɔrɔ ani fo ka taa se a yɛrɛ tɔgɔ la, ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Mali bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ sangafo mun na, ni o ye deuil national ye, ko bɛɛ lajɛlen ka sangafo in ta kolo la, bɛɛ ka a kɛ an walew la, ani bɛɛ lajɛlen ka jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ, bawo ko an bɛ gun min na ko bi, maliden bɛɛ lajɛlen de welelen don bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan, ko bawo nin waati in tɛ farafarali kuma ye, nin waati in tɛ juguyakanw ye ka ɲɛsin an ka jamana ma. A ka kan an bɛ da mun na bi, bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ cɛ kelen ni muso kelen denw ye, bɛn ni kelenya bɛɛ ka se k'o kɛ. Maa minnu ni olu ni tora nin ko in na, taasibilaw kɛra ka ɲɛsin olu ma, yaasa dali badabada bɛ se ka nɔgɔya u ye. Falamete fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔw ye. Bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ aw ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra, u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra, e ka kari, Somatra, ne ka kari, Somatra, anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲɔrɔ du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛma ma. Somatra, fiɲɛ foroko, Somatra, ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa, kiliyanw. Kulukorokaw fɛ yen nɔ, wulikajɔba dɔ kɛra Gunin kɔnɔna la. Maa 300 ɲɔgɔn, olu de yera kɛnɛ kan, kɛnɛ mun ni hakili falen falen don ka ɲɛsin ko npogotigiw olu ka kɔn ka furu, n'a bɛ wele nansarakan na ko mariage précoce, yaasa ka se ka maaw kunnafoli, o baaraw ka se ka dabila, bawo ko a caman bɛ kɛ sababu ye ka npogotigiw ninnu ka siniɲɛsigi ka don galama na. ONG mun bɛ yen nɔ, ni o ye Jigiya ye, fo ka taa se mairie ani musolakaw ka kulu, olu de jɛra ka nin hakilina bila sen kan, ko k'a yira k'a fɔ dugudenw na, ni a ma ɲɛ ko npogotigiw ka furu, a ka to u sisanga ka se furu ma waati min na ni u bɛ se ka furu gɛlɛyaw ani fo ka taa se furu tɔw bɛɛ lajɛlen k'u ko o hakili falen falen kɔnɔna la, dugudenw bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu k'a fɔ furu waati dɔw la, a bɛ kɛ sababu ye ka gɛrɛntɛ ni gɛlɛya de lase npogotigiw ma. Kucalakaw bara, sifinnakaw ye wulikajɔw kɛ yaasa ka maaw wele ko bɛɛ lajɛlen ka se ka TDRL sara. TDRL nafa bɛ kɛ mun ye ka ɲɛsin marabolo kɔnɔna ni an ka sigidaw ma, k'o ɲɛfɔ. Kucala sifinnakaw ka kulu, fo ka taa se musojɛkulu, fo ka taa se dugutigiw, diinɛ ɲɛmaaw ani marabolo ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Sifinnakaw y'a yira k'a fɔ olu ka hakilina in tɛ dɔwɛrɛ ye, TDRL nafa ka bon kosɛbɛ, k'a yira dugudenw ni marabolo kɔnɔnadenw bɛɛ lajɛlen na, ɲɛtaa ni baara minnu bɛ kɛ marabolo kɔnɔ, mairie ka baaraw bɛɛ lajɛlen sirin bɛ TDRL in de la, k'a ka kan bɛɛ lajɛlen ka se ka nin musaka in sara, bawo ko ne y'a ta k'a lajɛ, an b'a ye k'a fɔ an ka sigidaw kɔnɔna la, musaka ninnu sarali ka fanga ka dɔgɔn kosɛbɛ. O de la ko bɛɛ ka jija ka se ka kɛ jamana kanubagaba ye, bawo ni nafolo ninnu bɛ kɛ sababu ye ka na ni yiriwaw de ye. Kayi musolakaw, olu ye kumaɲɔgɔnya dɔw boloda ka sanga ni avril kalo tile 26 ye, ka sanga ni musow jɔyɔrɔ sigida ani marabolo ɲɛtaa baaraw la, k'a ka kan musow ka se ka wulikajɔw kɛ, bawo ko musoya tɛ kodenni ye. Bɛn ni kelenya ani an ka sigidaw bɛ ja cogo min na, musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. O de la nin hakili falen falen dɔ y'a yira k'a fɔ musoya wulikajɔw ani musoya lapasali, o dɔ de ye musow ka se ka u jɔyɔrɔ dɔn, k'a fɔ ɲɛtaa kuntaalajan siraw, a foyi de tɛ taa musow kɔ. O de la ko musow kan ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan halisa. Masinakaw bara kɛnɛya tigilamaw ani kɛnɛyako wulikajɔw kɛra yaasa kɛnɛya bɛ se ka sinsin Masinakaw fɛ yen nɔ cogo min na. U y'a yira k'a fɔ ko san 2025 kɔnɔna la, wulikajɔ min ni a kɛra kɛnɛya tigilamaw bolo ko a bɛ maa munafa, ko o de la nin hakili falen kɛra k'a yira k'a fɔ u ka kɛnɛyasow kɔnɔna la, mara bɛ kɛ cogo min na ni o ye gestion ye, mairie ani sigidadenw, ko bɛɛ lajɛlen kan k'i ka kɛta kɛ, bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan. Ko o de la san tɛmɛnenw na, majɛ minnu kɛra san 2027, baara minnu kan ka boloda kɛnɛyaso baaraw la, sanuyali wulikajɔw b'o o la, furakɛli kɛcogo ani fo ka taa se a mara cogoyaw, a nafolo bɛ se ka bila yɔrɔ min na k'a lakana, ko o wulikajɔ ni o damataw de bɛna kɛ san 2027 yaasa baara minnu b'u bolo laɲini ka se ka sabati. Bafulabekaw bara, musolaka minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kalanso kɔnɔna la, ka se ka u galabu foni, o de la u ye jɔnjɔn ta k'a di npogotigi dɔw ma minnu ni olu ye kalan kɛ ni o ye baara kalanw ye. U y'a yira k'a fɔ baara kɔnɔna la, musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ, bawo ko ɲɔgɔndanw kɔnɔna la, u y'a yira k'a fɔ maa 8 kun fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ, minnu ni olu ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ, musow kun bɛ a la. Ko o la muso man ka kɛ bolokɔfɛ fɛn ye, bawo ko moyenneba minnu sɔrɔla, musow jɔyɔrɔ kun bonyana o la kosɛbɛ u ka kalanso kɔnɔna la, ni o de ye baara kalanw ye, formation professionnelle o kɔnɔna la. Lycée privé Musa Lamini Kulubali, o kalanso de kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ musolakaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. O de la jɔnjɔn tara ka di musolakaw ma, ani maa min ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ, u ye moto jakarta kelen di u ma. Ko nin ko in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka musolakaw galabu foni ani ka denmansaw bɛɛ lajɛlen wele, bɛɛ ka se ka musow ka kalanko ka don ba la, bawo ko muso jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigida yiriwali la. O de la ni hakili falen falen kɛnɛ in kɛra ka musow galabu foni, musow ka se ka wulikajɔw kologiriya kalanko siraw fɛ. Bajangarakaw fɛ yen nɔ, kibaruya y'a yira k'a fɔ ko dugutigi dɔ ale fagara maaw fɛ, maa minnu ni olu ma se ka bugunnatigɛ. Ko in kɛra u ka sigida min kɔnɔ, o de ye 5 ye. Ko 5 kɔnɔna la, maa dɔw nana, maa minnu ma se ka bugunnatigɛ, maa 2 ka se ka taa ka marifa bɔ k'a ci dugutigi la. Ko in kɛra ka sanga ni avril kalo tile 25 ye. Ko o ko in de ye maaw kamana gan, bawo ko dugu maa bɛɛ lajɛlen de dusuma kasira. Ko nin ko in b'a yira k'a fɔ lakana ko a gɛlɛya bɛ yen nɔ, maaw bɛ ka siran ka yɛrɛyɛrɛ. Dugutigi kuturu u ka taa faga tan, ko a ye maaw kamana gan. O siratigɛ de la, wolo bilala finitigilakaw ma, u ye wulikajɔw boloda yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye dugudenw ye, ha ka ja dugu ɲɛmaaw ko fɛɛrɛ ni dabali kologirimanw ka bila sen kan, u bɛ se ka lakana cogo min na. Yorosokaw ye u ka mɔni kɛ ni laada don u bolo, foroba mɔni min ni u b'a kɛ u ka yɔrɔ min bɛ ni o ye Kifoso ye, ka sanga ni avril kalo tile 25 ye sibiridon. Yorosokaw ka ba bolofara min bɛ ni o ye Pingi ye, maa 100 yirikaw caman taara ka se ka taa nin jɛgɛminɛ baaraw kɛ. A yirala k'a fɔ ni laadalakoba a bɛ deli ka kɛ u bara, maaw bɔra Yoroso, Kucala, Kenparana o ni a dafɛla bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka taa ni laadalako ko mɔniba in kɛ. Ko mɔni dɔrɔn tɛ, a bɛ kɛ sababu ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan bɛn ni kelenya sigida kɔnɔ, ka kɛ sababu ye fana ka laadalakow ni o ye seko ni dɔnkoba min bɛ Yorosokaw bara ka se ka o yakubaya. O kɛnɛba o kɛra Falaye. An bɛ taa fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la. Dugutigi, ni wari dafara, e pase d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo, e kunkolo a tɛ yen. Dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun warata de. O kɔni kuma t'a la sa. E ka sama mɔnɛ to yen, i yɛrɛ ta. Sitan, hɔn, Sidi ka nimoro filɛ nin ye, wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. A sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ, nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a sifilɛ ka nkalon bɔ n da. Conakry jamana ye a ka taasibila ta ka ɲɛsin an ka jamana ma, ka sanga ni binkanni wale min ni o kɛra an ka jamana kan, ka sanga ni sibiri avril kalo tile 25 ye. Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko Mali ni Guinée ye jamana kelenw de ye, an bɛɛ lajɛlen bɛ dusukun kelen na, farikolo kelen kɔnɔ, ko o de la a ka kan nin wulikajɔ minnu kɛra ni a kɛra sababu ye ka an ka jamana kɛlɛtigiw kɛlɛkɛlaw ka minisiri général de corps d'armée Sadio Kamara ale buruna ani kɛlɛkɛla wɛrɛw ko ka taasibila kɛ ka ɲɛsin u ma, ani maa minnu joginna ka dugawudon kɛ olu ka se ka kɛnɛya sɔrɔ. Guinée Conakry jamana yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛ kɛ olu fɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ, u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yaasa ka se k'u ka teriya ani badenya ka o yira Mali jamana la. Soudan du Sud jamana kɔnɔna la, kununko avril kalo tile 27, pankulu dɔ o foronna u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Juba kɔnɔna ye. Aramɛ k'a fɔ ko pankulu in lahala de kun man ɲi, ni o ye sankolo lahala ye ni u b'a wele ko météorologie, o de kun man ɲi, ko pankulu ka lamalama de kɛra sababu ye ka pankulu in foron. Maa 13 minnu tun bɛ a kɔnɔna la fo ka taa se pankulu bolibaga ma, ko u bɛɛ lajɛlen olu bɔnna u ni na ka sanga ni pankulu in ka binni ye. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin maa ninnu ma, wa ko wulikajɔ bɛ ka kɛ maa minnu ni olu bɛ pankulu ko bunakun kan ka kow sɛgɛsɛgɛ, nin ko in jubaju sera ka bɔ fɛn mun na ka fara yɔrɔ lahalaw kan ni o ye météorologie ye, ka se ka a ko a kungo ni a ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na. Kongo RDC jamana y'a ye a yira k'a fɔ kununko tɛnɛn k'u bɛna finitigilaka kɛrɛnkɛrɛnlen sigi, finitigilaka minnu ni olu ka wulikajɔ bɛna kɛ sababu ye ka sanubɔyɔrɔw lakana, bawo ko sanubɔyɔrɔw kɔnɔna la yɛrɛ mɛ k'a fɔ lakanabaliya de ɲɔ ɲɛnen bɛ yen, binkanni wale ni jolibɔn o walew, dunanw olu bɛ ka taa ka taa sanu ta cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ka taa n'a ye ni jamana kɔnɔden dɔw olu ka janfa n'u ka bɛnbɛnbɛnw ye, ani fo ka taa se kuma bɛɛ maaw de bɛ ɲɔgɔn na basigibaliyaw ko. O de la finitigilakaw u y'a yira k'a fɔ a ka kan finitigilaka bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi mun bɛ se ka lakanako ka a sinsin mini ni damandingɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la, yaasa dugujukɔrɔ nafolo bɔli ka kɛ bɛn ni kelenya ani basigi kɔnɔna la. Tunisikaw fɛ yen nɔ, kunnafonidila mun bɛ yen nɔ ni o ye Ziyad El Zeni ye, ale minɛna kiiritigilamaw fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko a ye dankari kɛ kiiritigilama dɔw la, ko outrage au magistrat. Ni maa mun ni a dɔn bɛ kunnafonidila in a ka kunnafoni sira fɛ, a bɛ tiɲɛ gɛlɛn walima kuma gɛlɛnw fɔ ka ɲɛsin jamanakuntigi ni marabagaw ma. O yɛrɛ yira k'a fɔ ko o siratigɛ de la ko kiiritigilamaw ye wele boloda ni maa kofɔlen kan ka sanga ni avril kalo tile 24 tɛmɛnen ye. U ye maa in minɛ ka a lasago ni ka mandat da a kan, bawo ko a ye damatɛmɛ walew ani ko ka délit ni outrage ko k'o ɲɛsin kiiritigilamaw ma. O ko de kɛn bɛ ka a nɔfɛmaw olu kamana gan, bawo maa in nɔfɛmaa caman yɛrɛ ani kunnafonilaw ka jɛkulu caman yɛrɛ k'a fɔ ko siga mun kɛn bɛ maa in na ani u ye jalaki mun bin maa in na dɔrɔn, o de ye a bɛ tiɲɛ gɛlɛn mun fɔ jamana marabagaw ye, ni fɛn mun man ɲi a b'o o fɔ, ko o tiɲɛ ninnu de digilen don jamana marabagaw la. O de la u ye a laɲini ka a lasago, ko nɔn tɛ ko a ye dankari kɛ kiiritigilamaw la, ko o ko ninnu kɛn bɛ ko wɛrɛ de ye ka se ka kunnafonidila in ni o ye Ziyad ye ka a datugu, a kana se ka tiɲɛ gɛlɛnw fɔ. Nansarala jamana kɔnɔna la, européenw y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ musaka bonyana kosɛbɛ, bawo ko ka sanga ni san 2025 tɛmɛnen ye, nafolo mun ni a donna kɛlɛ da fɛ, ko o dagosi tɛ i jɔ fo dolari wari miliyari 2900 na diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. San 2025 lamalamaw cayara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'a fɔ kɛlɛw cayara, ko o de y'a yira k'a fɔ kɛmɛ kɛmɛ sarala 3 farala a kan, bawo 2024 ta kuma o bɔ ko wa san 2026 in jateminɛw b'a yira k'a fɔ ko caman bɛ sɔn ka fara nafolo kan. Diɲɛ kurukara yɛrɛ ye nafolo min don kɛlɛ da fɛ, o b'a yira k'a fɔ diɲɛ bɛ danko min na bi, diɲɛ ka kalan nafolo min bɛ don maramafɛnw ani kɛlɛ labɛnni fɛn ma, ko o tɛ don diɲɛ foyi foyi la tuguni. O b'a yira k'a fɔ maaw kan ka u yɛrɛ minɛ, bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ani bɛn ni kelenya bɛɛ kan ka kɛ o maa ye, bawo ko kɛlɛ bɛ ka dadigi min kɛ diɲɛ nafoloko la, a fanga ka bon kosɛbɛ. Israɛl jamana kɔnɔna la, fanga sinamatɔn maa fila olu y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka u kɔdisi da jamana premier ministre Benjamin Netanyahu la kalata nataw la, bawo ko san 2027 kalata mun kan ka kɛ, ni maa fila ninnu ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan de. U ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka premier ministre mun bɛ yen nɔ ka ale ka fanga yɛlɛma Naftali Bennett fo ka taa se Yair Lapid. Ni maa fila ninnu ni olu dɔ delila ka kɛ jamana premier ministre ka kɔrɔ gale, u y'a yira k'a fɔ olu bɛna u fanga fara ɲɔgɔn kan, bawo Olu fɛla la, jamana bɛ ka mara cogo mun na, Benjamin Netanyahu ka fanga mara cogo ma olu ja, bawo ko a ka fanga bɛ ka kɛ damatɛmɛ ye. Olu b'a laɲini de ka se ka yɛlɛma don Israɛl jamana ɲɛmaaso la, hakaja premier ministre jɔyɔrɔ. Olu bɛna u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa kalafili nataw la ka sebaaya sɔrɔ ni maa in kan ka yɛlɛma don premier ministre la Israɛl jamana kɔnɔna la. Irisi jamana ye Iran ka kɔkancɛw minisiri ka o bisimila kumaɲɔgɔnya mun kɔnɔna la ni Irisi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale ni Israɛl kɔkancɛw ka minisiri ka ɲɔgɔnyew kɔnɔna la, Abbas Araghchi. Irisi y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna wulikajɔw kɛ u se ni u damayira bɛɛ lajɛlen na ka kɔrɔmadon ta ka ɲɛsin Iran ma, bawo ko Iran ni Ameriki ka kɛlɛ in na, a ka kan maa ka se ka sɔrɔ mun bɛ Iran kɔkɔrɔma don. Wa Irisiw ka kɔrɔmadon na, o y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ko bunakun kan, hali ni olu ye wulikajɔw kɛ o la, k'u bɛna ko min kologiriya, o de ye kumaɲɔgɔn ye. Irisikaw ka kumalasela, ni o ye fanga kumalasela ye, porte-parole y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na, ko olu bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka wulikajɔw boloda nin kuma in na ka taa se Ameriki jamana ma, ko bɛn ni kelenya kumaw a ka fɔ basigi kɔnɔna la, kumaɲɔgɔnw ko o de nɔ tɛ, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka mugu ni kisɛw ka olu jɔ, bawo ko maramafɛn tɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi ye. K'a ka kan nin waati in na, bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn, basigi ani kumaɲɔgɔn k'o bila sen kan, bawo ko o kumaɲɔgɔn de bɛ kɛ sababu ye basigi bɛ se ka na diɲɛ kurukara kɔnɔ, bawo ko nin ko in kɛ bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase diɲɛ mun ma, a bɛ ka maaw kamanagan. K'a ka kan kumaɲɔgɔn ninnu ka se ka bila sen kan yaasa fan fila bɛɛ lajɛlen ka mugu ni kisɛ bila ka sigi k'a fɔ bɛn ni basigi o bɛ se ka sinsin jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. An ka sɔgɔmada in na kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in de la, ka aw fo k'aw koɲuman dɔn, aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na. Aw ni ce ja ni sugantila yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan. Kibaruya lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ ka fara Kasim Tarawele kan. Falaye Keyita ale tun bɛ nɛgɛ karafew la ka jaw yira aw la. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan. A k'an bɛn. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye, Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel